ala ka ngunaja kuna kuyate kuna jami kofe ala ka sawu nyuma nama ya rabbi ama ala ka anzo kanso baso kakla ka so baka ali alaire ala jenti famne donne na fi mango dubai julaba bon c'est-à-dire dubai julaya kadi kojugu ngapanga protiko mi bala ni mami tisola ibise wala dubai panka popsi dubai gadi de bon ça vient résultat to fo panga protiko yire jado ando be to duya ani basini nyengini la haul do be kata ya ve ka fefe caviar a caviar la ba ekla ka champagne ka la jigi et puis men da wali ba do be ko banaliser quoi réseaux sociaux ga ko ya duna udaya aide mashima fo ku ya duna ndai akora ka duna di ale bise ga duni go bwa ma ale atoisa ta duna go na duna ni ma da ni da yere go da na wo yere da wa da ko ni da ya ko ni duna no te ne be doye no da mo fo ka filla de ne be doye do question no poser docteur kun ke e ka dongli mandi etse dongli dala etse barala mo be feye bulu e de la ga album ya ayi bo e bora duwe ke be suro ko 1,500,000 par jour oui clé de min fen songo tola awo yala du kono yala songo tola magasin sani sentola tola e nyaba buruburu be de mais l'affaire de buruburu là c'est affaire degna wala wa tu vai banka porti porta posi bana nga ta fedro nga na dabla de latike ko kacha anyuma ne bro go ni atu wallahi ne ba fo dem sonu yana kuma ba an ta do do nyama jo ibi fendo ye mo do bolo kanani so jana ni maloka sadi ya na bi mami nake fana ce latike ko wo chugunu odo do de ni amine yire ma do be fli wallahi awo femi be e toro de ko do wasoko do sa ko do baloko o do lebu ko do re sutura ko wallahi yeni de yo ala baliko na do ube achama ke farafina bedo dubai tainde ko mi okolongo barka ga bu o mangutu fana bi bunya note jien de do farafina erete de awo c'est mon entier note do re madel ga fa ko Senegal ministre do ouais kuna le ko mini million temps erete fiu ko million temps ministre ko de ko million temps ale ko fo million muga ministre ta doublé doublé ma marché conclira bon ala de ya domba sabu ko do wole nomba de ala mais o sugu kum songa ja 20 millions marché mana marché ya o mana ke fen na ngolo bate ya la no fe angata anga yabla traore brava dugo kura jera kuy sauf la masayo ke ambalo le nyana jabar wahidu ambale barkada masabay ni tanuka barkada sangani wati yusu nanya masabay tanu ambe rasulu wale mandoni ka barkada ne mane kisiba ma ala ko jidaka amma saw saratambulo ulu ka barkani do ambode bulo note yekembe se no kumbere noye ambe do amvana be do kuye ali bisa ala ko bulo kansi uje ankoro ka bana koro be bashi ga jirike lafiaula foi kanu soro tumi mbu toro yusu amma sa munu bi cieso ananga bamba to bela jire bada dali anyo kanu ala ko no ya wiye kala hara sonsuma wiye ni go kaburu noro yusu mi ye kanu ba jama kuluye olu de bi kala kan nasabu ma kanu ba de bi kala kila wa galabu fefe bana ni kanu ba usembo ala to bi de sabu olu de be maya jado ona la tige jie dongo do klebo na binche ku ni che uyere wa ambu fosa faso ko na ni faso koka mi ni fefe klo nyegele jole ni fefe nyama dale do ku beka bismillah ka do groupe renouveau akuma so ba kono o ni be ko bare ni be de barakele kono kise ambu fo ka benu sigero chuwe ku ni nyankuma yusu klo nyegele joko nyuma ala ka no yewi ala se ko nyuma no ya awnyi ka mabe ka chari awnga ngana ube iye utiye ngana do wole ndo so ya ko la tigini nega sujuru tigu lu ba mabe ni ga chari ala ko no ya ufana ye ka kla ka sigaka allagla ne ko ka kunguni nyenya bonyona zebura makona na ka jama kulubi kanyema ya sopfu ka manyema obela jirefu ka fire ko traure bani dumson bashi kon dula tarastula alhamdulillah ne wasara o de njoro na ko bay moro aminga kene bashi ta demsonu toro tusila alhamdulillah opma awakifo ki wali mando mi awa ayra wolo fam madam bamba fatika
guichet inigila fati unique la douanière fati unique abana guichet unique fati unique ni ya dafa flala tijanya ati boro hanamu ba kiyere fogi wale walo ka flabani lama ba bela jele fu ka fo ni anzikile kuna fo ni kaneka ni ala sona ma atna ke bashi ka nabi dese inshallah ma ambe fulla se bela jele ma ka fo sungolo bana moro awasili yere fana temena ko be damne niya a galabu shoyi awo upma kuna fo ni folo mbadi ma yusu ni adia blakunketi magwanye na manya ko yansige kunye mbamina ni barka ye okuma madi de doka kwashin yerema bisinga ni gater de renouveau tafolo ni yota sa ameta jene na antara jene ko musola ka bisaba anifla ko jadi ma kunyo luta yaw ni ngata nuru wo ye kana bla soro ko lere dama do kofe mona yusu ministry mi nyeshini no musola kawo ikado oluka ko olawale oladonima demba ya ni edimso ni demba ya ko nyana bo ministry so o manye mami no ye madam wajije fune kulubali o kumana miye ka do sibiri temene ale la serike ka jira ka fo amuso bisabani fla o bela jire kana bla soro utale ko yew lere dama do ko fe jadi maw ko kumana ko ningo ingara buda mina ode chekorobugu bero minfe o ye ikado semaye ale be jene cercle fe ningara ka beni juma temene ye me kalo kle woro ba fla ni mugani fla saina Abdurrahman Jamuntene ale kalmunta ka kuna fone akoko ministry mi no nyeshine ndo ka do mzola ka ko osabatelima dewu ani dembaya madam wajije fune kulubali ka ye ikado ajira ka fo kuna fone balole do strafe ko giya kulujugo do be no jadi je kuluye ko luye ikado mzola ka ko yo luta yewni ngata nu ye o kuma na ko mi nyi ikado ko umzonu kundara do anyini ulutu me ko ko no do anyini na iwe ulu je kuluye watimina yo luta yewni ngata nu ye o kara chekorobugu mi mbe ikado ko mini no ye sama ye o komini fe jene serkili kono nyebla kuma na iko anya fo chugumi yusu wai ka fo ko jadi manunu ka do ko mi ka do ko ka ko isa ku sekindo ka bo lawo yeje kuluwere eno muzo kuluwere tukuni ko lutun tambe monina ulukumbe ka foroba monina wati mi utaro lufana salo ka faradon nunga muso bisaba anefla ninga tanu luye kuma bo ko bi ka do du kono wati mina danso ni ko donzo yu ka ikado chemne unta ka wolo masiri taka bamba ninga ikado ngokolo mine ube jadi manyini na je wolo donzo wolo tara jadi ma nyini foku ye unyeda donzo ka uye mugu dashi damne nyona donzo ka mugu kunga barika buena minge senteka ni kolaba jadi ma uya afsa ata ma ina do sent nyini ga si utona okumana yusu utara saka muso nuntwe muso nu mama banaula mama to ula ko kera kuna wolo yoro belebele okumana femi ka ko obete meneko muso nunu ngoni kana blale koroko ko ala ni ko imbalalu la ka se hakemi ma akumini ga akli washi bla dola abana kai ucha mambo dabulo la de ukamana gwana kusebe okumana nyefolo ulu kera ministry fe me nyeshine ndo ikado muso demso ani demba ya ko nyana bolima aya jira ka fo ko bashi fo imu soro ko mi nyi ikado foroba nyema ya so munumbe ani ikado la nyema munumbe ko nunu mbela jile wulila ikoro ninga ta muso nunu katu bismillah ninga akli sike ko ta ku segere ukana blale ko kumana ko ya moria dire ikado direction regional ma mi no nyeshine do ikado muso demba ya ani dimso nga ko nyana bolima moti marabulo konala ale ikado akanyema ya so mi mbe jene no yo uluka bolo faraye ko ka wuli jona ka demeta ga ni muso ko fole nun segere mi mbe balo ko fo no ye maloye ani ka do safina tege ko mineo ko ta se ma onyamina wera uma ko du ma folo ka ko hakle sigi sira doye ka kla ka ka do kala kana ko osabati o femi ka do ni ngoisa kibai ka foko ni agwera ni do kama muso numulo ga ko kundala amajanyanga ayi ka do chama mbo adabulo ha o ko femi ka do sigida onyema wiye ani ka do jamana ka bolo fara munumbe o kulu ko ni ganga wuli ka joshi bela jeleke ni ga ka do ka fo de meta ga nun segere madam wajije be funne kulubali ko be ikado sandama dobo ko civilu de bita yaw ninga temenu ye jadi manu nunfe ko koni ko yemi ni okunyo nyale do ko sebe o abamba dokara ko la sanga maba ambero mi ko bi bai ka fo ko mi nyi kado larme malieni no yanga wulo masita ba uye ulu kembe ka wuli ka jo minge jadi manu nofe ko ye belebele bwa ko la wa ulu betu nyini fu jabala ula ka dawolo ka ukaso ko no mine unge kenema mine o mi nyi kado ka fo ulu ka nyema so mi no eta major general des armées sanga ni wati
ye a bɛ kunnafoni da jamanadenw tulo kan u ka baara bɛ hukumu min kɔnɔ a n'a kunnama bɛ yɔrɔ min na min ni u bɛ i k'a dɔn baara min wele ko opération kɛlɛtigi kɛlɛtigi ye baara min kɛ a tɔgɔ in ma kɛ kalon ye a dakun bɛnna ka sabu kɛ mun ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko kɛlɛtigi ye i k'a dɔn jadima 48 k'u y'olu bila su la ka caman minɛ ni k'olu dɔn bɛrɛ la olu kɛra i k'a dɔn bɛrɛlafɛnw ye ko min ye i k'a dɔn u bolominɛw ye a n'u ka mugu pɛrɛntaw k'u ye nin caman fana da wolo ni k'a bɛɛ lajɛlen lanɔgɔ k'a d'u ma min kɛra Nara Menaka ani Mondoro fo ka taa se Boni o ma min kɛra ka bɛn ni avril kalo labanw ye 2022 san in na Abdramane Jamatɛnɛ ale ka nɔbila sɛbɛn in an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Yusu ka bidon bɔlen don ko dɔgɔ ko sɔrɔsiw ko n'u ye moto ninnu k'u kana moto ninnu cɛ k'u kana n'o ko boli an ko min maa b'a dɔn fɛn min balawu mɔgɔ ka moto maa de b'a dɔn fɛn min b'u la u kana na n'u ye kun fɛ yɛrɛ dɛ sabu ninnu karilen ka mugu sɔri ale moto ninnu na e kɔnɔ bantɔ kɛɲɛko bɛ yen wa a banna fɛn minnu bɛ sen tɛgɛ ni kola banna u kana na moto yan dɛ a banna u ye dɔn ninnu kɛ cogo min k'u yiran i n'a fɔ marabaatiga dɛ u k'a bɛɛ yiran ten n'u tɛ se ka min yiran a dugu denmisɛnninw u k'a d'olu ma u k'a kɛ telimani ye nka o telimaniya fana kana kɛ baadiya ye dɛ an k'o fana fɔ ka bɔ a la dɛ n'o tɛ président kɔrɔ de la k'a ka ministre de lajɔ ko a dan ka kɛ nin n'o tɛ n'a ɲɔgɔn kɛra n b'i gɛn ala min kɛra o ka jugu ni kɔrɔlen o ɲɔgɔnna maninkɛmɛ de kɛra o yɛrɛ fɔli di jarimaw dusu bɔ a waati a bɛɛ n'ala cɛ k'u ka bila an na e kun bɛ cogo t'e bolo nin waati ka dugu kuturu jeni ko plus jamais ça a man ne tubabukan yɛrɛ la bilen Moro ala ka gunaja plus jamais ça moro awa ali bi min ye anw ka jamana ye awa ani sedaw ni ye moi min ye wuli ka jɔ kɔni kɛra ka taa Lomé kalo tile 3 tile 4 délégation belebele anw ka ministres e ka dɔn olu sogo don ni Assimi Goïta ale ka yamaruya ye o ministre a ko ɲɛma bɛ maa min bolo o ye Abdoulaye Diop u ye taama kɛ ka kunda Togo jamana kan u talen Togo u ni Togo masakɛ o y'u bisimila min ye aw ka dɔ Fort Yasin Bey o ye Yasin Bey Iyadema o den kɛra bondala ko ye o kɛra bondala ko ye tiɲɛ tɛ wa abana farafinna fanga ko bɛ ko tiɲɛ ko an ka taa fɛ Moro min ye aw ka dɔn embargo min bɛ Mali kunna i ka dɔn embargo min n'a sigira aw sariya sɔsɔ kɔnɔna na nka bɛɛ na ta an kɔni bɛ ka wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa aw ka dɔn min ye bɛn bɛ se ka kɛ nin ko in na u tɛ fɛ an ka bɛn n'o tɛ anw ye fɛɛrɛ bɛɛ an ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ CEDEAO kunna an t'o dɔn dɛ min ye aw ka dɔn Abdoulaye Diop ale ni ale coopération internationale ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale ani Alfousseni Sanu min ye ministre de l'économie et des finances madame Dambélé Madina Sissoco min ye i ka dɔn Madina Cɛɲi i ko jɔn muso don ne kɔni y'a mɛn dɛ ko Dayiru muso don Faniba tɛ ɲ'a mɛn la n'o tɛ o de fɔra n ye dɛ général ko dun attention dɛ attention sabu n'an fɔ cɛnin ko sabarabatigi tɛ gɛnsa dɔ dɛ presque y'a fɔ dɛ ko TikTok de b'i bila kaso la a banna ko Facebook b'i bila kaso la TikTok b'i sana yɛlɛn ka tila k'a i fɛn dɔ ko ba tɛ gɛnsa dɔn dɛ Moro madame Dambélé Madina Sissoco ale ministre des transports et des infrastructures Moro aw ka dɔn ninnu ye wuli ka jɔ kɛ mais kalo tile 3 ani tile 4 ni y'u kunda aw Togo kan min ye u taalen bisimila la awa min ye professeur Robert Dussey ale ministre des affaires internationales de l'intégration régionale Sani Yaya ale ministre de l'économie et des finances ale ye Alfousseni Sanu Togo Alfousseni Sanu Togo Alfousseni Sanu ministre de l'économie et des finances Moro aw ka dɔn min ye Sani Yaya min ye aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ ye min
Sani ba fana togolo. Sani ba togolo. Sani. Miye avocado afo atia deji ale avocado ministre de transport avocado routier aérien et ferroviaire moro avocado miye ani koko ederm ndenge ale ministre avocado de l'économie maritime moro avocado ani pêche protection côtière no tamana kaboy moro ni gur jakulu flamunu vlane mali ani togo uyu sigi avocado minye nyera la ka ko battery avocado ko be chuko mina moro bengera fe minga utaro ti avocado presidente no avocado for yasinimbe moro ale koni akawuli ka jobu yana ni akli bala ale tamake minye avocado kasra atama amake ka mama walangata moro ale koni tamake ingana aunga jamana kono moro avocado katla kata Senegal Côte d'Ivoire ari jamana worawla moro dim bela jele ben ani kele nyini ndoy moro kosa na sa minye mambe nale konu be taka segena nangu mba ka muso dale maere moro no good luck Jonathan moro eko awa minye aleka yeta anaka donda moro ko mase ale joro mangulu fa ale bina ni sharia di ale tna ni kuma kanyo ale bina naka sharia gilondi abana ibo fo ma yemunu begle ka me no tamma ko shitola abana ko good luck Jonathan moro miya avocado awnga jamana ko nana sa akunti dore miya ambina jokoro mun ngono folo angana bi o jokoro ngona kono miya amtika kalaflike kalafli miya kalafli jele kalafli mi ni bela jele sona ajabi ma mangande mingo fe miya nyugo ni nyanga te mingo fe itande nyona te ming fanana itanti nyona o te kalafli min fanana manasa itanti manasa ale nyona te kalafli min yemo yala awo fana ka fo ça veut dire tan dole to dole targula atoko targula ga abse go boble ya ale ma bona le te ko malite ya tano fo de mais ne ma ale dun tunna mali balule do ale bi ale te no mali al mi ale bla vie nyama ko jigo ko do ko fla ko mali ko bi ba ama banfolo jeje magu jeje ne Asan ado Alasan Dramani wa Alasan awo ale ko do kun flatron ko mali ko ko nga jido ka nga nyama ku jila o la ya to da ko vie nyama ku jiwo sabu anga nyama ku nige de bala nga ka farama ka nga jiro kala ka dama ba siroti abana mai ngoro aw ma famu aduna ya famu abana awo ko anga nyama ku ka fari ku jugu mali nyama ku ko safe ka nga jido ni ngala ya sa lebse ka vie nyama ku ji ala ka nguna ya amin muro ayni mom mali emergent ngono mali emergent yusu ni ale blasa ambe folike ka do ka fo wuli ka jo fere bala jamana mbe fiyen boda soro asabu nyuma bo mawu mala ala ka noya note ni do nyawo ko foru yazimbe ka dati kala kare jomana e karaede ambo lot mami togo jamana kele na mali de do ni toraino Achoko be fiye binganingelaw de binaka halala nofe abana yusu togo ibai ka fo anga jamana de do ka ale koni ka do binganingelaw no barakeru ye ko lu koni ya bone anina Amadou Sidibe ale ni fasiri be arc-en-ciel kono kango lase yusu ibai ka fo koni ma ko fole ntoko de ko Jibrila Abdoulaye Touré ale be ka do wari fale mo ani ka do wari yelemo wari fale mo albo baraw de ke o aka barayo ya sigoro bene do ka do lomema ko barakeru ya fa koy no ubita sirada mawnye binganingela munu misirada mawnye juma do temene abrikalo kile muga ane konondo ba fulani mugani flasa lo mesigila fe mi lo mekaw adu kono mawule la misimisi ni do ko folena sabu ma ko folende ma dugulenye ikado Jibrila Abdoulaye Touré o ko binganingela do tarabia ka ninga bone anina ka do ko ni mali de mimbe ka ay na folo soro wari fale o baraw de la o mono ba ko mi ma ko changer des devises o baraw abo mi ngeno o kumana donné do ka foko mugu bale kun kuma de kuma o kumana ko ma do be marama fentigi do ulu ko ni wulila so ngora kene fe ay refana wulile ina fo la dala kula bita ga bara la wati mina o kumana me abrikalo kile mugani ko nonto ba fulani mugani fula sana so ngora ndege nye duru wati ula 5h du matin ko yoro mimbe no na be fo mako afloa o so ngora kene fe ka do ka foko abe danje mina o ye Ghana Togo ani Ghana o danje ye ko sere ka fola o kumana ya jira ka fo ko kuna foni chere sira mi vanana o ye kuna foni de no ye Togo actualité point
in ko ama o kuma ko ya jira ka fo ko ni yoro ni do ingama ko ni ma ko fole ngunta to do aka barada la ko kuma ko abete ndo sangani wati o kuma juma do ni ko fole na o kuma amasiga foila abete le kata chugo mi hakilla tigale a willa o kele nani ga siram na hakilla tigale ngata do ka fo go do na basile do Yusuf mi ka do ka fo ko ube sirala kuma mi kata ko do ko ni golo baraka na ka do gera Allah ube boli fe be ka boli fe na una na gera Allah ikoroti o kuma ka jira la ka fo ka ka do abulo la sagoshi mi mbabulo ka ko di o kuma che amasongo abulo la sagoshi inde di ture ale ikangala mageleya o kuma shere ka fola o ku yi ka do kuma samana uni nyonche kusebe bigangela nuni ture ku ka kuma utatara nyonga ka geleya kusebe ali bishere ka fola Amadu Sidibe ale ka fasiri kono aya jira ka fo ko mi ni ware fale na nye ko anake abana ka sagoshi ko fole de di o manu nungo ni nyana ko ware mugu de dasilebu kono nga menye ka do ka fo ture Jibrila amma son chugo shila ka o sagoshi di o de labana mugu chila Yusu ye mugu chi wati mina o kuma ko uye mugu ci ka usa ya tamaye braker nunu ku tarake ka do ka fo uga ubina maminga ka binimine to joli kenana teno Yusu iba ka fo sero ka fola olu ko minye ka do ma ko fole nye ko ka do abina onno goni fe sabu a joli bona fo ka tema hakeka Allah joli bona ko jugu ka bino ro kelen rela Yusu eko ama abora ede kama dala dumblende o kuma joli bongo boni o barka bona chugo mina kuna foni dara ka do finitiki ukloka no lakana tigilamawe olu kone wulla kana yoro ina kana unyada cheni genno inga kaklaga jatemina okia ka do minye fure ka farikolo ko bedala o larawe kafle ani ka do akajufa kono na utarabo fe jumenga jufa ere dorongono million saba sefa wari ko tumbe ajufa kono nala o kera ka do olu fana ka kuna foni diliye ko mata donsa sago shikele mi ni mugu chirala o nofe utara na isawa o mata na isawa kuna foni mo buguna tigadi amma ya ko gasigalu olu dailele do ka do ni jamana alakana tigilama fe tugo mina ambalama ke min vleniye no de Jibrila Abdullahi Touré ale bonani min gara ni anina mamuno nga wale do bise gutega ku kuye tugo mi ku bla kiriti la mako buluka ala kanu ko dogo jinya fara la haraka ko mana ko dugu seje ni ma ko vole no ambalama ke Touré aka jana jaw bela jile kera Amadou Sidibe kan no bla sebene anya bo arkansel ka bidon boli kono Yusu moro arkansel le ale bla moro awa challenger ne ba leta minye ni ma ko ni akemme ka wulika joke moro awakado minye UNTM yakuba katle ale koni premier ministre awakado aye annake kakangar magoshe aye UNTM awakado minye nyerela ngakululame awo akululame ukanywana me akumateni ukanywana me muro akululame tede awo ukanywana me yemi fo drone ukanywana me ngode ukanywana me doka dodo brimine la kulo kana to mishide kana jo abana angata moro miye awkado secretary general ayagwa katle aye awkado sabenge ka chi premier ministre ma miye awkado adamnela akone premier ministre foka walin mandon awulika jo minge bi ni mali dame ani malika horonya no be ka sigama ayo bara minge moro kolu ba foka tanola kunga benata miye nyevonyanya otasa de otasa mro awkado minye nyerela atlada kapma nyaro premier ministre ale pma do fo awkado minye sente kenega ni pma o mata UNTM ajimi sirafe mro awkado minye nyerela ane jate mineke kadamne awati mina anga mamunu be no ye awkado anga barakelawe maga ga tuda agatila sesera sibe jamana anga sesera sibe da ji tiga soro tungami sesera sibe anga sesera sibe muru mi avocado nyerala yoga katle ayep macha mavo mi avocado apmana fem yere treto ka muru avocado ani mamunu be no le compression ye muru apmana num bela jeleka yalma avocado premier ministre nyafolike mingumbe awajo shirike nuna muru do temna
ka boy ani aw ka do premier ministre ay ka do ka yiba mi décret mi be no 2011-51 muro PRM mi février galot le temps samba flaneta ani kele muro aw ka do no bitalike mi anga mamunu be no lu kera aw gele lu soro mi aw ka do fanga ta sira fe muro aw ka do fanga mi munun be no lu kera no le gele ta ga jamana don zegere muro no tabana ka boy mi aw ka do nyera la mamunu be no lu aw ka do wati do la gele kera no covid 19 muro ni ma do gwena ni o wa ka do wala mi vlane muro aw ka do ko ministre aw ka do aye wuli ka jodo ke ay ma mi nge ko ni mi aw farliko ola muro aw ka do ani covid 19 siama ani baramali no temana ka boy mi aw ka do placement privé mi vlane muro bureau de placement privé muro aw ka do mi ni nyera la no bi ka so ka do ka demteni cha mambe ninga bara aw ka do ka odi oluma mi aw ka do nyera la ko abambe oma ani yentem ani patrona olubsika aw ka do aw mi nyanye jugomi ninga apmanda sigi famimbe talike aw ka do mi do bisika farasaro ga jugomi abenata mi yentem mi kabni wati mina ni bandaw nunga fanga bina ninga na embargo ashuru maliga mi yentem olu ko ngo mi aunti fenvo ko ambado jamana be geleya mi ngono bi ko sebe ali kalangara mo funa munu ngumurutile do be ko ku be kele nyongere ko nga kama bande kama blade adun fora ka blade asele yeni wa mino mi anaka ni ministry ale ka puma do be na olu fo awekado sente nyogoro o de puma mi kala kari yente maula ikado yente mau ikado ay puma munu vo mi ye uye letra ninde ci amma ka jira ka fo ay puma do fo mi ye awekado puma kara dande ma wale yelma atemna upuma kerfe yelma ay puma munu vo du puma ni sababa babe moro olu ben fo awekado mi ye uta keni mi ye ka fo ko awa aranginte awo abana aranginde ko arangindo be aranginde no son goro kotala moro son goro kote minye awkado kamra i dukolula moro o shite mi oluko ni mbafo oluka hage minye jamana mimbe na be sharia jamana kufo moro anikado awa minye nyera la barakela oluje mbe jeguruba kele mina nyagono minye awka oluka hage olube bonu osiraide moro ko wako awkado olube fave nyine ko wati mina M5 RP ani shogal kugola mega kele ikado olukumbe wulika jola moro ko awkado minyo oluka nyinimve ko awkado shogal kugola mega mununi awkado M5 mado be ko liya ajira ka oluka deme suruma ka ajira ka foko ni misika ke o na fara ka fo e mami yo fo binetla kana fawre fo mi awkado ko abima kamana gwa moro awulika joko ni misina mi awkado nyere la mi entem alenni awkado gouvernement bi ne premier ministre ikado nyere la we ni mi fo we awkado lettre de chama abana amofo kube grève gede la somini de shubaya la somini de do wo yake we ado we lettre de chama ka nyefolikae akana balala nyefolikae ka nyefolikae akana balala kasani yoro ndi bi ala ka nguna ja ala ka sawu manama ni sibai ani mbo awkado challenger kono biso madaina maminga sabeno oye Mamadou Dawda Traoré Shaka Dumbuya sake maga gato Shaka Dumbuya agetila kuma Shaka gafu abana ka Dumbuya Mamadou Dumbuya Mamadou Dawda Traoré ale toko be fait divers do ko jagamne nu nyana tumadola abi ma fe no antita sugula anga ta sugula okake amdla kana ma ala sonama angata awakado minya ambolengo sugula Ablaye Maiga amba foka waliman don commerce Ablaye Maiga ka awakado minya pharmacie kura verti muro kayba jabate amenya amba foka waliman don anga chokoroba nyuma ka foka waliman don ka kadu kanye ambi do ke alaka amengoro muro nyangma a modeu ni atloma samau foka ta se fufa fuma bela jile sikimbe awakado ka am naje modeu tuska goro ko baiga wati sira awo ika demso nunga wati sira wa atuma mashiti mangange ayi mati mangange mati chayade fuka taje muba
be kulo nyegale je no sira ba ay bo tele ko ne ka wati zera be kanu ko ndesani ani ka do moment national amba fana fuino JCB ni alaka je boya fukai inshallah angata ni kunafuni yusu amita ni kunafuni nga yanangata ni kunafuni mbe ka do koro gejil garange mbaka foli la si ima mi ya bokar gejuma kamarai an cage nyandu ankoro keddu alnali anga korale bare nasa kale ka kora onye la tigala okmana kunungu anyo soro kene minga kene dumangunte yusu anyere badintiri na balma na sinji anyere do no ye bokar balayrai beba do bokar yashinna ale koni miniji doera ka sabuke ikado maye o ankunyo soro janaja kene ka kunungu abiash ikado ka fol aujourd'hui ale kanime kedu afana tumi kene ka kunungu bokar gejuma ay kumata ye folike belajilenye kala seluke komi madu afana kun la ko donendo kusebe ndo la chila ay to soro la kusebe yashini mboyde no fe okumana mi kado adu no la ko ndo la chila koro ka folike ka nyere fana kado an kuma so kwa sabanga kuma so fana kun kali bwakare kusebe okumana ya kuma so tigu fana ka folila se okumana ka koro ere fola bokar gejuma kamara abita kena kenaka ay bado abaka ikado ko kechugo na fochugo do ala kasarani kairai ambalma ke mi nalenta yene ni no bokar balairai angwa mako yashin ala ka dawro nema ka bada kungadai ko se bada dal no ya yi Allah harason zuma yi ala kana tani du barka ya fe kala manadi akoma an yoro me kasaraka boy yusu mauma yande ma kungula kunungo ko ka folike bela jirenye ni ala ka je an gonin takira ni wati na la jarabu ya ansoro de aya ansoro ko sebe wo ngala tige kudu wo foti ala tabufe ala mana mi gode gere okay barka lay akene ngayen vana an kanu ba bawre be mi mekruf na norla ko cewle jabate ale fana gere la naka fulike kusebe ko kuma dola kada nyero ya fana ka kin nadda mangode kada nyi ndesani ambode ko ne ala ka je ko amba foka jabate bika fuli kundo ka bobo karage juma kamara yoro no granke ajaranye ko kuma an bale welen dola cilare ko pontini ndala kuma tede sa pour lay ko sikana kwa kontini na ya gengela foga dola ci bay ba fo kro uma yusu amla ku e kado kuna fone mi ambe dotu ala de mata jouer ni suluya oui silai sila de gejeli ci zoba ko be ala olu de zame do nga jouer ASFM asoro interna be kafo gwagoro ba makana ni zame madawo ya sabe dawo dola sila di tulu ndi sani ibolito ibawo gore yusu ambe do kuna fone kono ambe sebe mi tasa o de soir de Bamako soir de Bamako ikado ka fo ka nyeshi jatege wale ke ba tigila mo kele likoma o minye ikado wulu masiri tabawo ka manyema do ulela ninga ga chede unsigere ukata kuma utanyonda kanyo haju fana do o ko ni ikado ka fo akumbe o ikado mingera uka ikado komani manve akera se ware o fe minye ikado akunye kanikura fie kele bulola ali bininga galabu kura dula ka jirula ka fo ko manyema ufana bu kokoro nuye operation kele malikwe kele temene ko maliko fana kele bolo do mi nyeshine do ka do jula jatige wala ke ba tigela mawo olu kele likoma ka do yusu anga jamana kona ya la ya jara ale kuna funi taka dan kloka akoko mi ka do komanda no yi ka do komanda ndi centrier no colonel Mamadou Masaoule Samake Ronald Mawaru Masaoule Samake ale wuli ka joke kata ni kurafie ikado kele chewla ikado kele keneka femino operation malikoi abedo kadara mi ngono de katu galabu ko kologiria ani ikado mamako ni hakna mnumbula ko lu fana nyini ku do nyefolo olu ya jira ka fo ko menye ikado ma nyama fana ka klina ye katu fo ikado kele chewye ubefe o kakungle na ne sera mununta ikado ko to nyefu ye juma temene mekalo kile woro oninga ngera uire ka ikado chageda o balala yusu ibaye kuna funi ukonnala ambaye ka fo mi ka do ka fo kuna funi ila ya jara ka fola akoko ni hakilina falen falen mi ni okere ukama nyema fe commandant de théâtre de l'opération ay waka kunye kata ka do ka fo hakilina saba ko boko bi ka do kele che ukoro hakilina fola ye jumenye
k'u ka se u yɛrɛ la u k'u ka ladamu k'o o don ka taabolo bɛɛ lajɛlen na an'u ka wuli ka jɔ a kun ye min ye u k'o kɛ i k'a dɔn a ka kɛ u yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ gundo ye n'a duguduguma kumaw ye fɛn min ye i k'a dɔn o bɛɛ tɛmɛnen kɔ maa ɲɛmaw ye hakilina min don u la u ka baara kɛ ni wolomasiritabaya sariya n'a hukumu kɔnɔnaw ye ko i k'a dɔn ko u taara ninnu de fɔ ka hakilila kunu n'o ye tuguni n'u ka ɲan falen-falen i k'a dɔn hakilina falen-falen kɔnɔna la ka kunnafoni balolo ni nafama caman sɔrɔla kɔnɔ Yusu a kɛra sababu ye min ye i k'a dɔn kɛlɛcɛw ye minnu bɛ kɛlɛ ka faso kumabɔ kɛlɛ la a dɔ la u y'u hakilinaw fɔ ani k'a dɔn maa mago minnu b'u la ka fara i k'a dɔn ɲɛnabɔlenw kan Colonel Samake u y'a bɛɛ ɲɛfɔ a ye Samake a fana y'a bɛɛ lajɛlen faamu a y'a bɛɛ kamaru ɲɔgɔn kan ni k'a kɛ i k'a dɔn somɔgɔ sama ye a ko k'u hakilina n'u jɔrɔna ko ale fana b'a lase maa ɲɛmaw ma sabu o fana ye maa ɲɛmaw jɔrɔna ko n'u hakilina kelenw ye o kumana min ye i k'a dɔn commandement maa ɲɛma ye baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲa cogo min i k'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ kɛnɛ kan a n'a commandement bɛ se ka kɛ nɔgɔya la cogo min na ko i k'a dɔn k'a fɔ ko laɲini bɛɛ lajɛlen o bɛ kɛ i k'a dɔn fɛn sabatilen sabu wuli ka jɔ o bɛ kɛ o kama ɔ fɛn min i k'a dɔn a bɛɛ bɛ kɛ ladamu ani bonya kɔnɔna la ani k'a dɔn ka taa a kuma na i k'a dɔn n'o ye waati mana se o k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yen coyi o kumana ko min filɛ nin ye i k'a dɔn waati i ka se waati la a kuma na awɔ k'a bɛ bɛɛ wele maa si kana kow kɛ bolokɔfɛtɔ fɛn ye jango jamana bɛ waati min na nin ye k'an kan ka galabu tɔ k'o kologiriya ka taa fɛ hali n'an bɛ se k'a sigiyɔrɔma an k'o kɛ cogo min na i k'a dɔn gɛlɛya min baden minnu kun b'an kan a n'an bɛ min yɛrɛ kɔnɔ ka ban an bɛ se ka i k'a dɔn nataw kunbɛn cogo min k'an yɛrɛ bɔ i k'a dɔn an bɛ min kɔnɔ k'an yɛrɛ bɔ o kɔnɔ o kumana ko minnu filɛ nin ye k'i k'a dɔn k'o kan ka kɛ an bɛɛ lajɛlen hamina ko ye hali n'an b'an galabu sigiyɔrɔma ka ɲɛsin o ma o kumana ko wulikajɔ min kɛra maa ɲɛmaa fɛ ka t'i ɲɛda kɛlɛ kɛnɛ ka kɛlɛdenw kan a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ munumunu salo y'a bolo ko yan'a ka se yen nɔ a tɛmɛna secteur 3 secteur 4 ani secteur 5 a tɛmɛna olu bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛɛ lajɛlen b'ale ka mara a n'a ka yamaruya kɔnɔna la ni ka taa kɛlɛcɛw k'u kolo don ni k'u galabu jo ka hakilina ɲuman k'o fana ɲini ka don u la an ye nin bɔ i k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamakɔ kɔnɔ Laya Jara ka nɔbila sɛbɛn don ka bidon boli don Yusu Moro ni y'o bila min ye a bɛ k'a dɔn Mali ye degeli kalamɔgɔ kura sɔrɔ jɔn Seku Shell la Eric Seku Shell awɔ o t'an ka jamanaden dɔ ye awɔ a tun bɛ ntolan ci église ntolan ci yan awɔ ne hakili b'a kamalen na a bɛ ntolan ci yan ale bɛna Magasuba nɔrɔ bila awɔ tɔgɔ caman kun fɔra awɔ tɔgɔ caman kun fɔra mais bɛn kɛra ale ta ye comme Magasuba de tun bɛ yen nɔ sisan ale tiɲɛna a ma ɲɛ ale bolo donc appel à candidature de kɛra Moro u ye aw k'a dɔn maaw wele ni minnu bɛ se olu kana bɛɛ lajɛlen kɔni ka papier don min ye maa 57 dossier 57 olu de bɔra entraîneur nɔfɛ nka ko tɛ kulo ye dɛ kulo ko tɛ dɛ maa 50 a ka di maaw ye koyi Moro aw k'a dɔn a ka di maaw ye kabini Alain Giresse ale ni Vieux Diallo olu y'an bila yɔrɔ min Amadou Pate Diallo Vieux Diallo olu y'an bila demi-finale la tiɲɛ yɛrɛ la an ye 3e place yɛrɛ ta awɔ an ye 3e k'o kɔfɛ 3e place olu y'an bila yen min ye maa de ma se k'an latɛmɛ o kan fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'a sɔrɔ ndolancilan tanya tɛ ŋanan tanya tɛ a banna nin ye ko ye dɛ an bɛ Amadou Pate Diallo Vieux Diallo Moro an b'a fo yan k'a waleɲuman dɔn i bɛ n ka aja fo ka fara a kan e tɛ taa aja yan buramuso tɛ yan e buramuso don e b'a bɔ n da la Yusu a ye ɲininkali jugu bɛ maa de kana fara t'a la dɛ n'o tɛ a bɛ kaba yira jurumu se maa ma dɛ a banna an ka taa Moro min ye aw k'a dɔn Eric Seku Shell u y'ale de sugandi Moro aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la san 3 nata ale de bɛ kɛ Mali degeli karamɔgɔ ye min ye nin wulikajɔ awɔ min ye dossier 57 Moro de gosira aw k'a dɔn fédération ka tabali kan min ye ancien international Moro ale ye ballon tan ni Mali ye min ye aw k'a dɔn a ye ballon tan aw k'a dɔn jamana wɛrɛw la min ye san 44 ani Allemand dɔ de tun bɛ yen o an tɛɲinen tun don olu ni ɲɔgɔn cɛ o ye Wilfred aw k'a dɔn Chancefere ale ye san 72 tiɲɛ yɛrɛ la nu ɲɛ b'a la natigɛ ninnu dɔw fɛrɛ ka bon dɛ Claude Roy est-ce que Claude Roy tɛ san 100 bɔ maa t'a fɔ kari dɛ hali n'a t'a bɔ kɔni a mɛnna a ko la dɛ n'o tɛ cɛkɔrɔba ninnu dɔw bɛ yen galabu ko kɔni na u bɛ maa de ta min b'aw galabu so
na min ye doni n'u y'a do la technique ni tactique se ke man dawla de abana o do bi de muro avocado min ye Wilfred Chasfere sambi wolonvla ni fla ale ni avocado erisugo sala akunta inde do olu ni nyanje min ye nga laba min ye ale koni ale ta kalela yoro dola min ye nyere la uye avocado akota kadi erisugo selma erisugo sel avocado défenseur koro do lance la ani Valenciennes Faranzi muro avocado nyere la ko ale dossier mindo ayaka staff technique ani mamunu be barake nyambe muro avocado ko o koni nyere la ko famba be avocado o malien no tabara ga boy muro avocado anaka sara ko bele jele jatimina na ni ngwena muro avocado da to irisugo sel ale ko nin taraka kai o mi sanza ba kono za mi avocado kubdi mon o samba flani mga ani woro ani avocado kubda frigi ko kan adam ne samba flani mga ani saba muro avocado no tabara ka boy mi mali ko me pulgela o pulge en Congo Gambie Sudan Sud ani Mali muro lu bela jere ko dimbe avocado minyi jagulu kelena wolu be dolachi minyi avocado jengalo tle nani me on be jouer sa defensive na en yere feyan no temena ka boy muro avocado amme ani kalo jengalo tle jegi mi avocado anata dolado chi al salam na avocado mi Sudan ani Sudan be jengo bita jouer Egypt jamana ga muro avocado minyi nyere la ni egli balondana korey Eric Sego Sel muro avocado ko yana kasigi akake anga entraîneur muro kap me entraîneur la ko Boulogne sur mer Eric Sego Sel ay ale sukanira Mali fe ani Mali avocado équipe nationale atarola avocado ayen dola ci woroke ni egluye no tabana ka boy muro avocado ale koni dona natawla anatu mokoya anako bateri nyonve ala ka ambe kelema na kon nana ala ko kanye ne be min fo Eric Sego Sele malien be entraîneur malien be arbitre malien be joueur wa malien be FIFA malien be tasi wa malien be espérer en football be ingénieur de football voilà bon ale dum be ka bo ko jidi sanfɛ kana e ma fɔ ko Boulogne sur mer o te ko ji sanfɛ la ya dum an ba de b'an fɛ ya yala anabe wa abibe no te Boulogne sur mer ko ni blema do re do mer an entraîneur sportif u ka cheto fola ka baraka yanu ka fɔ ku be jigini namna ka anga ingénieur de football u ka to ka baraka wala ma u ka dema ka barala yanu ka la gosiri damine ka la no ka nege bo afɛ bawla Mali yodi wallahi Mali yode min dise ne bi ka sewa fere bebe gini ke de galabu donc Yusu amitani kuna foni ye 26 mars ba leta ni ye maye me fega ka do nare dun ka kla ka nare songo dun wala maga tulu dun ga tulu songo dun o ma ko fole jonye Boakari Sangare abuna nyefo anye min ye ka do tariku ayo mada ko abe ka do Sanduru Bonyango boko SSI ko ye maye na bora fadugula no itonga ye kan isigi bomako ya no Yusu go SSI na le isigi bomako ya abibo tonga domi ka do ka fo mshigena efo bangana de kundo uko mi mako berger bangena aka bara de oye ati dore do uko ngana na bomako ya ayo bara kele soro ya asnaga tebe no ye sabo akokera temanda so ya bulo adon fe oye o make ko gele ya bulo ali doni o tumana ayaka bara abulo da bomako ya ngala ya sigiro be yiri majoma o mi ye ka do ni ma ko fole no SSI to do na dibila yiri majo sigila mawe dana ya daka ko sebe ikado ka fo ko ala ni dana ya dara ka ayre dona maula ay furuke igado ay chena janota ka igado o kasigi nyonye femi o furukele ko asigira yirima jo be dale do ala wasebe ko bala mana ko kelate mana tigana matemani machiche sigida bela jere bolo fale do SS la uye wati jange ola kabi maubi siga ku ka baga undama foka na kesa ma orete ma ka baga soro ka gwemle na le rete be yi ka baga kunshi ama
wa bɛ taa ni baganw ye dumunikɛyɔrɔ la cogo min na a bɛ segin n'u dafalen ten ka nin bɛɛ lajɛlen ka bagan bila nka a ma se a ka taa kɛ bulonda ni bulonda ye sabu ni baganw sera dugu kɔnɔ ka ban bɛɛ b'i ka so da dɔn a bɛɛ bɛ fara a yɛrɛ ma ka t'u ka so ka baganw jini ni nin bɛ kɛ walayi a famana ka kɛ sisan de hali n'a bɛ a man jan tun o kumana ko baganw u bɛ taa u ka so sagagɛnna don saga bɛɛ bɛ fara ka t'u ka so SSC yɛrɛ bɛ taa ka sira fɛ o kumana ko saga kelen kelen 200 kalo la o kumana min ye k'a dɔn wulada o wulada nɛgɛ 18 SSC ni baganw bɛ na a b'u bɛɛ gwɛngɛn o y'a sɔrɔ u taara dumuni kɛ ka ban a bɛ t'u bɛɛ bila u ka so o kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ni don dɔ la a bagankɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o y'a jɛɲɔgɔn dɔ ye a ko ka taa i k'a dɔn ni saga 3 ye o saga 3 o ye cɛkɔrɔba dɔ ta ye o tumana o kɛra ka bɛn ni mɛkalo tile 2 tɛmɛnen ye ko kabi a nana Bamakɔ a ma bɔnɛ ye a ma kobilen ye o kumana n'i ma bɔnɛ ye n'i ma kobilen ye ni maa min y'a ye a minɛ ko minɛ k'o tigɛ kelen ye ko ni don kama i k'a dɔn mɛkalo tile 2 tɛmɛnen kɔrɔ SSC bɛ bala mun na kaba nana Bamakɔ a ma deli ka kuma min bɛ a kulo la a yɛrɛ ma min bisigi tile kelen ko o de y'a sɔrɔ ko sɔgɔmada kɛnɛkɛnɛ fɛ cɛkɔrɔba girintɔ donna i k'a dɔn SSC fɛ yen cɛkɔrɔba a si bɛ taa san 70 na ale kɔni tɛ almange in bɔ a si t'o ta bɔ nka san 70 fana ye ɲɛnatigɛ ye dɛ o kuma Yusu ko cɛkɔrɔba si bɛ taa san 70 na ani funteni ani bagabaga o de donna SSC kan sɔgɔmada kɛnɛkɛnɛ fɛ ka taa mankan ci fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ka denbaya kɛn bɛ k'a lakori jigiw ka ɲi Yusu ka taa bagabaga ta ka fulakɛ sɛgɛrɛ ko n'a m'ale ka sagaw labɔ k'a bɛ taa n'a ye pereweni na wa i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ palanko ɲɛɲini k'a dɔn k'a na ka bɔ palanko kalama ye o kuma Yusu o bagabaga min kɛra a n'a denw ani balima siraw ka na fulakɛ ka na wɔyɔ fulakɛ la fulakɛ yɛrɛ jɔlen mawura dabali bannen a y'i kale k'i siɲɛ ko kɔfɛtu ko saga k'ale ka saga 3 ma se a ka so a fulakɛ don k'ale dun ye saga nun di a jɛɲɔgɔnkɛ min ma ale yɛrɛ ɲɛ y'a ye ka sagaw gɛngɛn ka don so kɔnɔ cɛkɔrɔba ko abada k'ale ka saga ma se ko fulakɛ de ye saga tunu ale t'a dɔn a y'a dun sa wa a y'a feere sa wa a ye saga ninnu tunumada a y'u dogo sa wa k'ale kɔni t'a dɔn nka ale ka saga bɛ bɔ walama pereweni b'u fara ɲɔgɔn na walama denmisɛn minnu jɔlen filɛ k'u na fulakɛ tondansa i ko kɔlɔ k'u na fulakɛ tondansa i ko kɔlɔ ko k'a ba de bɛ wolo o kumana fulakɛ kamana guwana a dɔn ko tɛ fɛn min na kabi Ala y'a da a yɛrɛ ma baara siya min kɛ ka n'o ta k'o da a la tile kelen yaasa lebu kana kɛ seginfa ye jama kana woyɔ ale la ka tɛmɛ nin kan walama ninnu kana ale lajaba kalo kan a y'i kale k'i siɲɛ ko pɛtugo fulakɛ don fulakɛ ko o kuma n'a ma ɲa k'a ko ne de don o kumana sagaw tɛ wa saga 3 i ka saga kelen kelen ne bɛ 8,8 d'i ma a la 24 ne b'o di e ma an ka nin ko in bila tan nɔ nka ne ma tunu o ma suɲɛ nka b'a kɛ k'a sabu kɛ n tɛ fɛ a k'a dɔn gɛlɛya wɛrɛ ka ye nin kɔfɛ SSC y'o fɔ o kumana cɛkɔrɔba ko k'o kɔni bɛ bɛn a ye Ala minɛ a jɛɲɔgɔn n'a teri n'a dɔnbaa sira minnu bɛ yan ka taa jurujugu ta olu bɛɛ lajɛlen fɛ ka 24 ka na n'o ye ka n'o di cɛkɔrɔba san 70 ma cɛkɔrɔba y'o minɛ k'o kara jufa kɔnɔ a n'a ka denbaya u y'u kɔdɔn n'u yɛrɛ ye o tumana min ye k'a dɔn saga ninnu tununi ko a kɔni kɛra i n'a fɔ jinɛ ko SSC bolo o kumana Bukari Sangare ka fɔ la a ko min ye SSC ye denmisɛnya don nka hakili feerenen don o kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ b'i ka saga kalifa a la maa si ma deli ka nin kiiri ta k'a sɛgɛrɛ maa ma ka saga tunun ko kuma fɔ ko fɔ nin don kelen kama a ko a terikɛ dɔ ma dɛ k'e ɲɛ b'a la k'e ka taa ne ka sagaw ye kungo kɔnɔ bi ko ne bɛ garabaliw yara a yalala garabal ni garabal nɛgɛ ɲɛ 17 waati a nana se garabal dɔ la a ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba la cɛkɔrɔba n'a ka saga 3 bɛ ɲɔgɔn na a bɛ kiliyan ɲini SSC ɲɛ da cɛkɔrɔba kan a yɛrɛ ɲɛna ko siko don a y'a nin ye cɛkɔrɔba porte-à-porte de cɛkɔrɔba saga ta porte Yusu a ɲɛ da cɛkɔrɔba kan a y'a filɛ sogo ye a y'a ɲɛ tereke SSC taamana ka gɛrɛ cɛkɔrɔba la k'a dɔn ko cɛkɔrɔba ko ale ma ko saga 3 min tununa o de filɛ cɛkɔrɔba bolo a bɛ saga ninnu feere yɔrɔ ɲini 24 fana b'a jufa kɔnɔ a ma kuma cɛkɔrɔba fɛ a ɲɛnamangolontɔ a y'a ka ntɔlɔ bɔ a ye ntɔlɔ kɛ ka cɛkɔrɔba dasi a camancɛ la n'o y'a cɛkisɛ ye cɛkɔrɔba ye gɛlɛma ka SSC ye waati min a y'a dɔn fɛn min bɛ sen na purut ko sentɛgɛ ni ko la ba cɛkɔrɔba sentɛgɛ bɛ taa yɔrɔ jan
e na se ka fulakɛ nu da wa cɛkɔrɔba ye kɛnɛ minɛ k'a bɛ boli sabu a ɲɛ da ka fulakɛ kan a y'a dɔn min bɛ sen na k'a bɛ kɛnɛ minɛ i kɔrɔ ayiwa fulakɛ ni jama minnu bɛ yen nɔ olu ye i k'a dɔn cɛkɔrɔba guwe i kɔrɔ k'a cɔmi o kumana i k'a dɔn cɛkɔrɔba k'a don bɛrɛ la fulakɛ jamakulu minnu bɛ garabali la ani cɛkɔrɔba ka saga 3 u bɛɛ lajɛlen y'u sensɛn ka yirimajɔ sɛgɛrɛ cɛkɔrɔba jaba la ni ka taa don k'u jɔ du kɛnɛ na cɛkɔrɔba filɛ bolola sagaw filɛ nin o minnu farala kan ka taa bɛɛ ɲɛbosolen bɛ yen nɔ a kɛra malo bobaraba ye dɛ malo segifa o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko cɛkɔrɔba a ye i k'a dɔn fulakɛ ka 24,000 a kɔni y'o segin o ma o ma dun bilen fulakɛ a ka saga 3 o tora a taya la o fana ma minɛ a la bilen min mana a diya sa k'a k'o kɛ saga la a bɛ se k'a feere a bɛ se k'a kantigɛ k'a dun wa a bɛ se ka taa ni saga ninnu ye gɛnni yɔrɔ yɛrɛ la n'o y'a diya nka fulakɛ kɔni o ta bɔra a la Bokari Sangare ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ 26 mars kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli Moro an bɛ bita da yan an bɛ foli belebeleba an b'a lase madame Magaji Fatou Faye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye la présidente Moro an b'a fɔ sanga ani waati Moro k'a ka dugawu k'an ye an bɛ dugawu k'a ye min ye k'a dɔn Basigine Keita ko Moro k'i ka bi fugula Aïda ka Basigine a fɔ Aïda ka Basigine Basigine kɛ Aïda tere Aïda ka Basigine ko cɛ ko cɛ ko cɛ ala k'an kunnaja Moro an bɛ tɛmɛ ni communiqué ye ni ala ka jɛ communiqué k'a dɔn Dawuda Si ale san 8 don a yiralen k'a fɔ Dawuda Si kɔni mai kalo tile fɔlɔ san 2022 Moro i k'a dɔn ale kɔni a tununa Bangoni Arazɛli la maa farila jɛ don a kɔni waksi b'a kana a bɛɛ tɛ bamanankan fɔ sa nka a bɛ filakan de fɔ Dawuda Si k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a tɛ Bamakɔ dɔn a bɔr'u ka dugu la ka na Bamakɔ o tuma ni maa min ye Dawuda Si ye sa i b'i jija ka nɛgɛjuru ci Alfuseni So n'u b'a wele ko Mambe 76 59 59 56 66 44 44 09 Fabi ko ɲuman k'o da ni laseli kan Yusu min ye k'a dɔn k'an bɛ boli ni siga mi yɛrɛ la se ka kɛ ten an ye kaba kulu kan mɛn an b'an dabolo la Yusu y'a dɔn nin y'an yɛrɛ kanubaaba ye min ye adjudant chef Umaru Bari a ko k'a fana ka cɛkɔrɔba ko ala y'a miniji dɔgɔya u sigiyɔrɔ bɛnnen don Banankɔrɔ ma Senu i ka dɔn kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ ale ni banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye yarabi ala ka badabada dali nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ka lahara sɔn sumaw ye o kumana ala ka dɔn komaw mɛn ka saraka bɔ u ye an bɛ adjudant chef yɛrɛ fo n'o ye Umaru Bari ye jamukan in lamɛnbaaba don radio so in yɛrɛ ni télé a kanubaaba fana don Yusu an bɛ i ka dɔn dugawu kɛ ale ka cɛkɔrɔba n'an ka banbaatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ye ala ka lahara sɔn sumaw ye k'u dayɔrɔ nɛɛma Moro k'a dɔn nin ma an ka bi kunnafoniw da yan nka yan'an ka wuli an bɛ min Abdelkader Kone le Soudanais ale bɛ AEC 2000 la Moro an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Sori Kɛmɛso an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati Moro k'a dɔn waati korona an ka cɛkɔrɔba jamukan a bɛɛ lajɛlen ale b'a bɛɛ de lamɛn k'a ta sɔgɔma fo ka taa fɔ a sunɔgɔra n'o ye Adama Jara Lele an ka fo Bangoni plateau la a n'a baden teri n'o ye Amadi Fane ye n'u ka denbaya an ka foli b'u ye Abdoulaye min ye k'a dɔn k'a fɔ Penda Abdoulaye Jawara La Perle an ka foli b'a ye an kanuba don ani an balimamuso n'an denmuso Ami Mayiga ale bɛ Énergie TV ni Énergie FM na jamukan in tɛ tɛmɛ a yɛrɛ fana ka Yusu an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen a tɛ tɛmɛ an baw kan Musu Danba ani Denba Awa Jara ani k'a dɔn Ɲugudu Danba Moro fo ka taa se Ɲamo Ture ninnu bɛɛ lajɛlen an baw ye a tɛ tɛmɛ ka Madame Kumare Tante Asu an bɛ k'an bɛɛ da inshallah sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah